إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار عباد الله وأني برجة ابن الندل الأسلمي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع عن أمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل فيه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه رواه الترمذي وهو حديث صحيح أمبي على تنو أمبا يا فدلي أمبا دمنيني أمبي أنيني على في أكان كشي كابو أنير كون تورو منانك بارجو ni alay jom min kanda mogote soro min bo fili ni alay jom min fana fili mogote soro min bo kanda ambe sharia komma wure site min ni bato ciala makka kani ala kelem pewte jonyogonte alala ambe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo balmau ni minye kutubatul haja wotemenen kofe abi barjata aye hadisan mafula kaboci den bolo hadisan mi akoci den ko yomal qiyamah do ni hadama den nambora kaburu kono anjora qiyamah keneka hadama den ti shen farata ka bo annola abada ko alati nyininka ka bo fennani ma alabi nyininka shi hakke min dirima yi shi ba munna ibe nyininka ola fulana hadama den be nyininka ika donila doni min dirima ye munke akono sabana hadama demme nyinin kay kanna fulola iye na fure mbara ka soro chogomi iya na pakati chogomi ibe nyinin ka ola nani na ibe nyinin kay farikolo la yi farikolo koro minna ibe nyinin ka ofanala balmoni hadisa min fule ninye qiyama fese lide yiranna ko nyinin kalibe qiyama keneka فلنشالن الذين أرسل إليهم ولنشالن المرسلين
ala ko qur'ana kono ako ciide uncira kana aw munumma abe ñinin ka qiyama kene ka ciide uñere fana be ñinin ka aye ciide ñal lase wa aha ñal lase wa qala taala fa warabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun aya wore kono lakum muhammadun kalnani tigi alay nebe hadama dembe ñininka abbe mba be ñininka qiyama do tumbe bara munun ke abu be ñininka bela wala ni ñayiran na ñininka dibe qiyama keneka ni odonna o bangole anyere kanyere fese fese kanyere kolosi kanyere kontu bo sane qiyama keneka se يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون alakum mu'minun ayesira lanye mogo kelen kelen ika koloshi ika laje iye min bilinye sini min ya qiyama kene bal mutumami ibn kathir ayenni aya tawsira ko ay hashibu anfusakum qabla an tuhasabu wanzuru ma jaa idqaritumu لأنفسكم ما جاء إذ قرتم لأنفسكم ليوم معادكم وأردكم على ربكم بنكسر كون آية لنين مونye آية يرى كلوش سني يوم القيامة دو على كاو كلوش آية ركا لجي آية بارا منون لا سغاونye donna dommin na be sage kata dommin na ni dommin na ka ko bebe yira alala be ka laje ye bara milla sago ka bilinye o doyinye wa qala amirul mu'minin umar ibn al-khattab radiyallahu anhu hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu qabla an tuzanu fa innahu ahwana alaykum al-hisaba qada أن تحاسبوا أنفسكم وتجينوا للأرض الأكبر يوم توردون لا تخفى منكم خافية عمر بن الخطاب كو أقوايا يرى كلوشي جيا كنو سني على كو كلوشي لاغرا أيرى ككبارا وبيسي سني قياما أكبارا وكتا بيسي أودي كان نغاكا سني korosili be nogoyawu kade na ya yere korosi jiya kono awa aya yere masiri donna domin na bebe yira alala odo danfin bebe yira alala qiyama kene kaye dogo fen shide te min be dogo alala o yorola al-hasan basri ko ako qiyama korosili nogoyara mogowde ka mogo munu ñu yere kolosi jiya kono ako me qiyama korosiri be geleya mogo de ka munu mu yere kolosi jiya kono balmo ni hadisa be ngole kata yere kolosi ni yere fese fese lima balmo ni hadisa mba do kono fana ko salafu salihu uye barake ni hadisa uni aya nyogona uye salafu uyu yere kolosi de وأن سلمة أن عمر بن الخطاب دخل على أبي بكر وهو يججب لسانه فقال عمر ما هي غفر الله لك فقال أبو بكر الصديق إن هذا أوردني الموارد بل عمر كجمهور لي أيافوني أسلم مولى عمر ako dondola umar ibn al-khattab donna abubakar siddiq ka abubakar siddiq bake ka yeren nemmina ka sama umar ko abubakar ma ko ninto nimbila alaka ya fima ay abubakar ko akon ninde be neddo do yoro jugula mene ninde bindo do yoro jugula
balmani nya Abubakar Siddiq ciden bolen na ala ni ciden temenen ko fe ale de kausa ciden kam mantombe ciden ye seriya ke ko abe do arjanna kono hari binni ale de siralen ba yere koro na yere be anne sama ko ninde bendo do yoro jugula an todu Umar ibn Khattab Anas ibn Malik ya nati ako dondola le fanan Umar ibn Khattab tara abe Umaru kofe fo Umaru donna na ko foro do kono ko ka kogoto na ko foro kogoto ale no Umaru che atilo be Umaru kana na ko foro kogo yin kono aba fo bakh ibn Khattab bakh Umar ibn Khattab لا تتقين الله أو لا يؤجبنك الله يا عمر لا تتقين الله أو لا يؤجبنك الله يا عمر لا تتقين الله أو لا يؤجبنك الله 3 مرات عمر بن غفركنا كله أنا شكو عليه بكوكو كفتلو باكنا أبافو عمر قتاب الدي والله إكسر على فو على بلا جبل والله لا تتقين الله أو لا يواجبنك الله قتاب دي والله سر على وبي علني لا جبل عمر بن الخطاب سر على وبي علني لا جبل عمر بن الخطاب سر على وبي علني لا جبل بل من عمر بن الخطاب أمير المؤمنين خليفة فلان Sheria kera le fana ko abe do arjanna kono Umar fana kala hala fulani ne balma no boray Sufyan as-Sawri ale fana papier fitini de tumba ka jiba kono urugay atu papier fitini morosoni do abaka jifa kono wakati be abe papier morosoni mbo abakala abasage kado aka jifa kono chedo ya korosi nin chola tigi ya nomina fo papier mburuna Sufyana ko uye papier ta uye munsebelen soro papier yin kono uya sora kono don Sufyan ujukuru uqufaka bayna yaday Allah azza wa jalla Sufyana mire tashi ika jolima ala nyekoro ala yeninde sebe papela na yere beto ka kala puru ka yere waju ka yere kulosi law qisam bi yawm al-qiyamah wa law qisam bi nafsi al-awama ala ko ale kalnani qiyamah ale kalnani ninye nimba yere jalagi nimba yere jalagi bali ma selefo keranin chogodela Ali Hasan Basri ko ni aya tawsirila la uqsum bi yawmil qiyamati wa la uqsum bi nafsi al-awama qala li Hasan al-Basri innal mu'mina wallahi ma narahu illa yalumu nafsahu لما جاء عملت حاجة ما دريت بكلمتي ما دريت بأكلتي ما أردت بحديث النفس الحسن البصري إن المؤمن والله يلوم نفسه يقول ما أردت بكلمتي وما أردت بأكلتي وما أردت بحديث نفسي وإن الفاجر يمضي قدوما ما يأتب نفسه نهاية توسيرين الحسن البصري أقول والله أقول أما مؤمني أما يفوي فو أبا يري جلاجيد مؤمني أبا يري جلاجيد na ye kuma min fo abe jate munade ke ne ye nin kuma fo mun kama muna ne ye nin kuma fo nkalla nyine munye nin kuma fo lila na ye dumuni min dun aba yere kontugo ka yere jalage
ne ye mun laɲini ni nin dumuni dunni ye ni miiru minnu nana a la a b'a yɛrɛ jalaki ne ye mun laɲini ni nin miiru ninnu ye a ko mais fajiri ala sosola ko ale bɛ taa ɲɛfɛ de dɔrɔn a t'a yɛrɛ jalaki ala sosola fajiri bɛ continuer de dɔrɔn a t'a yɛrɛ jalaki balimaw يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا alako yawmal qiyamah do hada maden kelen kelebe ye bara minke ni nyumande do ikabara hadarile iba ye qiyamah keneta yawmal qiyamah do nin kelen kele ye bara mununke ni hera ude do ibu kabara uye qiyamah kenekay na ya soro ye bara mununke bara jugu ude do e ba nata addo yoro janka ke ini ka bara jugu ni ɲɔgɔn i kanu ye u kana se i ma mais o to sero de donc wala balimaw ni hadisa ya a hakili jigin an kan yɛrɛ konto bo an kan yɛrɛ jate bo salafu ta de fulen ni a doni de fulen ni salafu salihu olu tumbu yɛrɛ jalaki de be balimaw setane ye mɔgɔ min marasa ata a yɛrɛ tuhumani masurunyani ye ata yɛrɛ tuhumani ata jate minara ko ale be qataw a dɔw yɛrɛ be ale bola ale yari janna den de ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw tɔw de be qataw ale tɛ qataw mɔgɔw tɔw de be junubu kɛ ale tɛ junubu kɛ mɔgɔw tɔw de be masurunyani kɛ ala ko la ale tɛ hadamaden caman b'o cogo de la an ka ɲɛnamaya kɔnɔ u t'u yɛrɛ tuhuma k'u yɛrɛ konte bɔ ni nagasili ye u t'u yɛrɛ tuhuma ni qataw ye janko na sagu ko balma hadisa yoro folo ciden ko hada made shi hakke min dire ma ibe nyinin kala ishi ba munna iya ba ala koni hera ni bato de rawa ube yishi ba la soso de laba ala bi nyinin kaninna ninde folo mo kelen kele ka jabu labbe ni nyinin kalinye sammuga de dire mawa eye sambi sabade nyanamaya ye sambi wolon fulare nyanamaya wa ye san keme de ke nyanamaya la wa ni nyinin kali jabu labbe anyede eye shiba munna ya bala ko de lawa ya ba bato de lawa ya ba hera de lawa ya ba ewa ala soso de lawa jabu labbe ni nyinin kali ni nye folo fulana wani ilimihi fima fala fihi ika doni iye munke ala doni min dirima iye munke ala nimba ayiranna kuni hadamade niye doni kala ka do abi wele kata munna ka barake ni doni sunu tile pala innen kadi barate nyinin kali labbede doni min dirima ye bara juman kala ni mogo min ye baara kɛ n'i ka dɔɔni ala bi kɔrɔta yarifa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat ala ko ne ala be mogo kɔrɔta wala mogo minnu limanaya wala ne ala b'u kɔrɔta ani dɔɔni dira mogo minnu ma ne ala b'u kɔrɔta daraja caman qala ta'ala innama yakhsha allaha min ibadihi al ulama ala ko dɔɔni kɛbagaw de bɛ sira ale ala ɲɛ ni e kɛra dɔɔni kɛbaga i ma sira la ɲɛ i ma baara kɛ n'i ka dɔɔni ye awa ni ɲininkali min bɛ k'i la qiyama jaabu labɛn an ye dɛ وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليشيب في أرض من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة أبو هريرة كوكو تشيدن koni mogo min ye doni ɲini nin doni min fule n'a bɛ ɲinini ala de ye a bɛ ɲinini ala jati de ye ni mogo min ye nin doni ɲini pour i ka diɲɛ nafa dɔ de sɔrɔ n'a ye ko arjanna kasa e t'a sɔrɔ i nu na qiyama don mogo min bɛ nin doni wajuli na kalanw kɛ de diɲɛ tɔgɔw de kama
jinya tanunu de kama jinya joyoro de kama jinya jamanyinu de kama doni mi na be nyinini ala de e ya nyinini jinya nafa do de ye ibi ka jinya nafa do soro na ye chogomi iya nyinini o de arjanna kasayita soro inon kono janko ina do arjanna kono wala doni nunun ka kolosi doni munun kala na baraka ke nu ye dusukun ka kala si ala ye ibe nyinin ka ala qiyama ninde fulana sabana wani malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu ala bi nyinin kay kan na fulola kata dorme kele fo kata miliyari ya dorme kele a kelen kele sorola chogomi ibo jabu dire i kan na fulo nyini halala le rawa iya nyini haramu je rawa ibe nyinen ka ola na fulo tigi kelen kelen ka jabu do labbe onye na fulo mi soro lay bolo a nyini na chogomi ibe nyinen kala o fima anfaqahu afulana na fulo indu na chogodi anna faqatira chogodi ibe nyinin ka o fana adonna do yoro lawa don ke bawu yen na fulo tigu tila yoro masaba kelem pewde be kisi tila yoro ma folo min yen na folo nyini haramula anyini na haramu de la manyini halalala imina lendo tila yoro ma fulana na folo nyini na halalala mi adon yoro manye iya na fakati chogo min na fakati chogo manye na manye ibolo ibe mina atila yoro ma sabana yere o fana yere mina lendo na folo nyini chogo manye na fakati chogo manye imina na tila yoro ma nani na de kisilendo na folo nyini chogo nyana nyini na halalala adonna yoro mi adonna don yoro la silamiya sariya ko na folo ka do yoro mi adonna o yoro la na folo tigula ninde be kisi a nyini chogo nyana anna fakati chogo nyana kisi bagay ninde me a nyini chogo manye hari na fakati chogo nyana inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba Allah seniyalende do Allah te femmina ni fen seniyalete emina lendo o yede nyinin chogo manye men na fakati chogo nyana a mogomi nyinin chogo nyana me ana fakati chogo manye ifana mina lendo silamiya sariya ye don yoro wude fo na folo kaddo o yoro la silamiya sariya ye don yoro do fo na haramu yaran na folo kaddo ulula ne kan na folo don na ulu de la ma do don yoro da imina lendo sabana anyinin chogo manye bolo na fakati chogo manye imina lendo nani na nyinin chogo nyana na fakati chogo nyana ikisira ambe ala delin na folo tigu ala ku ke jama folo nani naye anyinin chogo kanyo bolo ana fakati chogo kanyo bolo ala ka silama nyuma untake oye barakallahu li wa lakum fil qur'ani li hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikri li hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sha'iril muslimina min kulli janbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وأن جسمه فيما أبلى بل من ناننا جمعي فريقلو إيه فريقلو ألا يكني من ديما ألا يفننك من ديما ألا يفنن من ديما إيه كفريقلو يا كورو منا yi ka fari koro ya koro ya ala bato na lawa ani bara nyumanke ube yi fari koro ala soso de la filimun kuntan la jeyo dolomiu droguta
nin juguya korofoliw nemimeya silama ɲuman bortoli i farikolo koronin de la wa filimu kunta lajɛ i farikolo kɔrɔ de la wa i bɛ ɲininka la yomul qiyama dɔn mɔgɔ kelen kelen jaabu labɛn dɛ farikolo kɛnɛya min dir'i ma fonnankaya min dir'i ma fanga min dir'i ma kana jate mina ko i b'a utilisé diɲɛ kɔnɔ ko a bɛ ba tɛ koyi ko b'a nɔfɛ ɲininkali dɔ b'i ɲɛ jaabu labɛn i fanga ba mun na i ka kɛnɛya ba mun na i ka fonnankaya ba mun na i bɛ ɲininka la yomul qiyama dɔn ɲuman kɛli de do wa batow de do wa ala ɲini de do wa lagara ɲini de do wa baara ɲumanw de do wa jogo ɲumanw de do wa farikolo ya kɔrɔ de la wa u bɛ ala sɔsɔ ni ala kota ni manamana ko a kɔrɔla o de la i bɛ ɲininka nin na mɔgɔ kelen kelen ka jaabu labɛn nin fana la wala n balimaw o de y'a to an ko ni hadisa b'an wele ka taa mun na hadisa in y'a yira an na ɲininkali bɛ kiyama kɛnɛ kan fɛsɛfɛsɛli bɛ kiyama kɛnɛ kan donc o b'an wele ka taa mun na an ka yɛrɛ kɔlɔsi an ka janto an yɛrɛ la an ka yɛrɛ kɔlɔsi an yɛrɛ ka yɛrɛ kontu bɔ diɲɛ kɔnɔ sani yomul qiyama don ala ka taa kɔlɔsi an bɛ ala deli hakili ɲuman ala ɲɛsiranya ala bato cogo ɲuman ala ko nɔgɔya silamɛw ye jamana in ala ka kisi ka tanga fitina minnu bɛ jamana in kɔnɔ ala k'u bɔ a kɔnɔ ala ka jamanadenw dusukun kanu don ɲɔgɔn na tiɲɛ kan ala kan dɛmɛ ala kan kisi fitinaw ma ala ka balaw bɔ jamana in kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ ala k'u kɔrɔta k'u bɔ a kɔnɔ ala ka nɔgɔya kɛ jamana in ɲɛ ka dunkafa sabati dunkafa ko sabati jamana in ɲɛ min ye minɛnw sɔngɔ ani gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ ala ka naani nɔgɔya ye ka gɛlɛyaw ta ka bɔ an kan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين